Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM de Mankana. Ni aw ka kunnafoniw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma aw sɔgɔn bɛ buna adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM na ayaw bisimila aw ka dɔnkibaru kɛnɛ kana na i dɔnkibaru kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma min ye Tombouctou Festival du Vivre Ensemble ale kɔni bɛna kɛ min ye Tombouctoukaw kɔni fɛ nɔ ni bɛna kɛ atako tana ye an na kumaw kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ waasa ka se ka an ka jamana baloko kɔni sabati hakili jagabɔ kɛnɛ belebeleba kɔni sigi bɛ Bamako yan nɔ maaw fɛ minnu ye a ko dɔnba ŋanaw ye an na kumaw fana kan bidonbari kɔnɔ ninnu de ye kunnafoni na bakurubaw ye dɔwɛrɛ b'an bolo k'a faraw kan sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ aw ye a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kana na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM de Mankana. Tibarikala a y'aw bisimila kokura dɔnkibaru kɛnɛ kana na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na Tombouctoukaw fɛ yen nɔ min ye Festival Vivre Ensemble ale tako tana ale kɔni bɛna kɛ Tombouctou ka daminɛ décembre kalo tile 13 ka taa bila tile 16 la fɛn min ye waasa ka se ka a baaraw kɔni sigi sen kan. A baara ɲɛbila baaraw kurumbo karili kɛra kunungo an ka ɲɔgɔn ye soba CCB ale kɔni kɔnɔna na fɛn min ye nin baara belebeleba in a kɔni jɔyɔrɔ ka bon an ka jamana bɛn ani kelenya sabatili la ni k'i sinsin jamanadenw olu kɔni ka kumakan kɔni kan waasa ka se ka basigi ka na ni o ye an ka jamana kɔni kɔnɔna na babuse min taara ɲinata hukumu kɔnɔna na o de ye sifinakaw olu jɔyɔrɔ ye min ye bɛn ani kotoɲɔgɔn tala ani an ka jamana seko ni dɔnko ale yiriwali la o babuse o de kɔni tara fɛn min ye a wulikajɔ a bɛɛ lajɛlen kɔni kɛkun de ye ka se ka bɛn sabati an ka jamana kɔnɔna na walasa ka se ka baloko sabati an ka jamana kɔnɔna na tile 5 ɲɔgɔn ye o kɔni bolo dara an ka jamana kɔni kɔnɔna na minisiriso min ni o ka baara ɲɛsin bɛ baloko sabatili kɔni mɔ an ka jamana kɔnɔna na olu jɛɲɔgɔn minnu ni olu kɔni bɛ a baara ɲɛdɔn olu de kɔni jɛra ni ka hakili jagabɔ kɔni kɛ waasa ka se ka an ka jamanaw kɔni fan dɔw jira fan minnu ni baloko dɛsɛw bɛ yen nɔ ani maa minnu fana bɛ yen ni u dahirimɛ ka gɛlɛ u mɔ waasa fɛɛrɛw ka se ka sigi sen kan donna nataw la ka gafe dɔ kɔni kɛ gafe min ni o bɛna maaw kɔni bilasira san 2026 ale baloko sabatili baaraw kɔni kɔnɔna na. An bɛ taa an ka jamana kunnafoni kunkuru an bɛ taa olu kɔni na an b'o daminɛ min ye jɛnɛkaw kɔni fɛ yen nɔ fɛn min ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni kɛra novembre kalo tile 18 jɛnɛ waasa ka se ka min ye ji ka kasara ka se ka o kɔni ɲɛsigi jɛnɛ ale kɔni marabolo kɔni na fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ a kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jamana marabaw ka taa fara maaw kɔni kan maa minnu ni olu ka wulikajɔ kɔni ka bon jɛnɛ marabolo kɔni kɔnɔna na ka hakilinaw kɔni falen fɛɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ka se ka zona nataw jikasaraw kunbɛn. An bɛ taa Mopti ale marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min bɛ ni a bɛ wele ko Sarema Save the Children maaw olu kɔni ye kalanminɛ u y'o kɔni sarada maaw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ taa kalanminɛ 1,073 bɔɲɔgɔnko la waasa ka se ka kalanko ka se ka o kɔkɔrɔma don. A musaka bɔra Education Cannot Wait olu kun ka taa se UNICEF maaw olu ka kɔkɔrɔma doni kɔni mɔ fɛn min ye laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye denmisɛnninaka minnu kɔni bɛ ni olu somɔgɔw kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ka taa u sigi jamana fan wɛrɛw kɔni fɛ ani maa minnu kɔni bɔra jamana wɛrɛw la ka na u kun kalifa an ka jamana kɔni kɔnɔna na olu ka denmisɛnninw ka kalanko o ka se ka jidi. An bɛ taa Gawukaw fɛ yen nɔ Octobre kalo tile 27 ka taa bila tile 31 na min ye AMSOD maaw ka taa se ACR ani SERFU olu ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna na u ye lakɔgɔli ta k'a ɲɛsin maa 164 de kɔni mɔ min ye Gunzura ye ani ka taa se Anshawaj olu kɔni kominu kɔni kɔnɔna na waasa u bɛ se ka dugukolo ale sɛbɛnfuraw a n'a hakɛ ko ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni dɔn waasa u ka sigidaw o kɛlɛw bɛ se ka ban kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛ minnu ni o bɛ sɔrɔ dugukolo ko ale kɔni nɔfɛ a kɛra projet ale kɔni hukumu kɔnɔna na projet min n'an ko a ma LTP. Novembre kalo tile 14 an ka jamana minisiri min bɛ ni ale ka baaraw ɲɛsin bɛ baloko sabatili ma ni o ye Redouane
Ag Mohamed Ali ye a ye fɛn min ye nansarala tɔnba Union Européenne olu ka cidenw kɔni bisimila waasa ka se ka hakilina falen kɔni kɛ baara bolodalen min kɔni kun bɛ yen nɔ an ka jamana ale kɔni kɔnɔna na ni an ko ma ko disposition nationale de sécurité alimentaire ka se ka o baaraw kɔni taabolo kɔni jateminɛ fɛn min ye ni y'a ta k'a lajɛ o baaraw kɔni bɛ tali kɛ ka se ka kulu kɔni sigi kulu min ni olu kɔni ka wulikajɔ bɛ ɲɛsin ka se ka an ka jamana baloko ka o sabati u y'o baaraw taabolo kɔni jateminɛ o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an ka jamana komini 17 kɔni kɔnɔna na min bɛ wele ko régie sociale unifiée ka se ka o baaraw kɔni kɛ u y'o baaraw kɔni jateminɛ o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ min ye ka se ka fɛn min ye fɛn kɔni sigi sen kan min bɛ tali kɛ dɛmɛba jɛkulu olu ka jateminɛ jɛkulu ka o fana sigi sen kan o baara damatan u ka jateminɛw kɔni bolila olu de kɔni ka fɛn min nansarala tɔnba Union Européenne u kɔni foli ani waleɲumandɔn kɔni ta ka jira k'a fɔ an ka jamana kɛlɛ min b'a la ka kɛ waasa baloko ka sabati ko a waɲa ka ɲi. An bɛ taa jamana kɔkan kunnafoniyaw la an b'o daminɛ Sudan ale jamana kɔni na u ka dugu min bɛ n'a bɛ wele ko Darfur ko an bɛ waati min na ko sisan lasɔmili kɔni kɛra k'a jira k'a fɔ ko buna adamadenya ko kɔni gasi karilen don a la nin waati kɔni na min ye Darfur ale kɔni kɔnɔna na lakanabaliya ani fana jiko gɛlɛyaw ka taa se min ye dɛmɛ u kɔni t'a la ka o kɔni sɔrɔ ko ni wuli ma kɛ ka dɛmɛ don u mɔ buna adamadenya ko a kɔni bɛ lombo lamba la an bɛ dɔɔni min na ko bi an bɛ taa Somali ale jamana kɔni kan min ye PAM olu maaw kɔni ye a jira k'a fɔ k'u na u ka baloko dɛmɛ sonsoro k'a ɲɛsin Somali ma k'a sababuya kɔni kɛ musakantanya kɔni ye waasa ka se ka dɛmɛ don min ye diɲɛ jamanaw kɔni mɔ baloko ta fan fɛ. An lamɛnbaaw an b'aw fo ka waliɲuman dɔn ni ne bɛna dansigi bi don kibaru la min lasera aw ma a balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jwara ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de Mankana.